Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Foli ni tantoli k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen don an ka kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka fɔ aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi juma décembre kalo tile 12 san 2025 an ka wula in na kibaruya bakuruba bɛna tali kɛ AES ka wari bon o baaraw kuncɛli o kadira kɔnɔ an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye AES jamana sɔrɔko minisiriw ka u bisimila kunungo ka kuma waribonba in a baara kuncɛli tɔw kan diɲɛ kurukara ye don mun ta k'a kɛ yuruguyurugu ni dungojuguya kɛlɛli ye o baaraw o nun donna an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kiriko o minisiri fɛ seko ni dɔnko kɔnɔ nanzara maaw ka yɔrɔ minnu tun bɛ yan nɔ ni o y'u ka mɔnimanw ye ka a bɛɛ lajɛlen bɔ nanzaraw ta la k'a kɛ an yɛrɛ ka cɛbalenw ye ko faso cɛbalenw o baaraw kolobonkarili kɛra Kuluba jamanakuntigi dagayɔrɔ la kunungo an ka jamana ɲɛma yɛrɛ fɛ marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔ an sɔngɔkaw bara ko mɔbili dɔ
maa dɔw taara bi a kan maa min ma se ka bugunatigɛ ka taa ni a ye. Kɔkan kibaru kɔnɔ la Burkina Faso jamana ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali discours kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko Burkina finitigilakaw ye yɔrɔ baden de u ka finitigilakaw ye o yɔrɔ de minɛ minnu ni marifatigi ninnu kun kɛ mɛ ka o yɔrɔw ka gɛlɛya kosɛbɛ. Uranda y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ damakɛsilamɛ don Faransika ma baw ko Faransikaw ka waribonba ale nɔ yera silasa mun kɛra Urandakaw bara ko ka wari di maa minnu ye maaburuja waleba in kɛ 1994 k'u ye plainte don Faransi banki centrale o kama. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ale bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ye pankulu kɛrɛnnen bila yaasa ka tungarankew ka o lasegin ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ ka taa n'u ye o bɔyɔrɔ la. Ninnu de an ka wula in na kibaruya bakulubaw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye. A y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu sɔgɔlen an na nin waati in na. AES ka waribonba o baaraw o bɛna kuncɛ ka sanga ni kunungo ye décembre kalo tile 11 an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale mun ni AES ɲɛma bɛ a bolo an bɛ don min na ko bi a ye ministre bisimila ministre mun ka caw ɲɛsin bɛ sɔrɔko ma AES jamana kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a kɛra nisɔndiyakoba ye. Bawo ministru ka kumalasela o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o ye Burkina Faso kaw ka sɔrɔko ministre Dr Aboubakar Nakanabo a yɛrɛ k'a fɔ ko kunbɛli cɛɲuman o mun dara u kan ni o ye délégation minnu bɔra Burkina Faso fo ka taa se Niger ma. Niger kaw ka sɔrɔko ministre ni ale fana ye Niger kaw ka premier ministre ye Ali Lamine Zen fo ka taa se lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani wariko sira fɛ gouverneur minnu kan ka baara kɛ waribo in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ jalajɛ in kɛnɛ kan. Jalajɛ mun kɔnɔ ni kuma lasela ni o ye Burkina Faso sɔrɔko ministre ye ko o nisɔndiyara bawo ko kumaw kɛra kumabaw ani fo ka taa se laɲiniba mun ni o banki in kan ka a bila sen kan ni o ye BICID AES ye. A laɲiniw n'a bɔra jamana ɲɛma sabaw yɔrɔ a kuncɛli baaraw sɛbɛnfura minnu kan ka bila kɔnɔ ko statut ko o kumana o bɛɛ lajɛlen kan ka bolonɔ bila a sɛbɛnfuraw la ani a bɛnkanw na bɛnkan mun ni banbo in kan ka baara kɛ a kɔnɔ ni o ye a statut ye. Wa ko bɛnkan ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ tali kɛ an ka se ka kɛ an yɛrɛ ta ye sɔrɔko sira fɛ ani fo ka taa se AES jamana saba an ye jɛkulu mun sigi ka jɛkulu kologiriya ka an ka wariko ani baaraba minnu kan ka kɛ jamana saba ninnu kɔnɔ ka a bɛɛ lajɛlen ka sira labɔ ɲɔgɔn fɛ. A yɛrɛ k'a fɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolow ani fo ka taa se yɛrɛtigiya waribon ko ni waribon mana kɛ o de ye wa baara bɛna ɲɛsin fɛn caman ma ni o ye ɲɛtaa siraw o de ye siraba minnu ni o bɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ olu dilanniw fo ka taa se tigɛko ka yiriwa jamana saba ninnu kɔnɔna la baloko ka olu yiriwa kuranko ani fo ka taa se jagoko siraw bɛɛ lajɛlen ko wari in a ka baaraw bɛna ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma ni o ye waribon ye. AES ka waribon in Burkinakaw ka ministre ni ale kumana sɔrɔko ministre tɔgɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin banki in bɛna kɛ waati belebeleba ye AES jamanaw bolo ka an ka yɛrɛtigiya ka a yira diɲɛma lajɛlen na wa ko a baaraw bɛ ka kɛ cogo min na jɛlenya dan don sɔrɔ minnu kan ka kɛ a kɔnɔ ani musaka minnu kan ka kɛ ka waribon in na baara a musakaw hakilina tara wa a kunfɔlɔw yɛrɛ bɔra ka ban AES jamana saba bɛɛ lajɛlen fɛ. Baaraw bɛ kɛ cogo di ani fo ka taa se cakɛda minnu bɛ yen olu ni banki bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni o ye jamana saba cakɛdaw ye ko hakili b'o la o bɛɛ lajɛlen kan. Ɲɛmaa minnu ni olu kan ka na cakɛda in kɔnɔ ka a baaraw kɛ ko kumaɲɔgɔn b'o la o bɛɛ lajɛlen kan ko maa bɛ se k'a fɔ ni banki ko in a baaraw bɛɛ lajɛlen banna ka ban jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba minnu ni a makɔrɔnen don Mali kɔnɔ yan nɔ ni o ye AES jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba tako filanan ye. O de kɔnɔna la baara tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ
ka wari bɔ ka a bila baaraw la ɲɛta sira ani fo ka taa se AES jamana sabaw an bɛ se ka an ka baarabaw olu labɛn cogo min na o musakaw ka se ka bɔ an yɛrɛ kun mun b'an ka yɛrɛma hɔrɔn yɛrɛ sɔrɔko sira fɛ ni a b'o sɛbɛntiya minisiriw bɛɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko o nisɔndiyara baw ko baaraw kɛra cogo min na a bɛ maa munafa a bɛ jigisigi di maa ma k'a fɔ an bɛ ka ɲɛta sira mun ɲini nin ye o sira bɔtɔla ye keba an bɛ taa kiriko bunakun kan yaasa ka se ka yuruguyurugu ani dungo juguya ka o kɛlɛ diɲɛ kurukara ye don mun ta ko k'a kɛ yuruguyurugu ani jamana ka foroba nafolow olu kana dun maa kelen fɛ ko k'a kɛlɛ journée internationale de lutte contre la corruption an ka jamana ɲɛmaaso hakaja minisiriso min ka caw ɲɛsin bɛ kiriko ma ni o ye mamadu kasoge ale ye o baaraw kulobon karili kɛ ka sanga ni desamuru kalo tile 9 ye bawo ko dɔgɔkun kelen de bɛna kɛ ka kibara ka a di maaw ma kosɛbɛ ka maaw kunnafoli bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i janto jamana ka foroba nafolo la cogo min na bawo ko yuruguyurugu ye fɛn ye o mun bɛ kɛ sababu ye ka jamana bila a sen sabara kɔnɔna la wa maa si man ka sɔn ka don a da fɛ bɛɛ kan ka baaraw de kɛ baara mun n'a b'a to yuruguyurugu dongo juguya a bɛ se ka kɛlɛ kosɛbɛ ɲinan san kumakun u y'a kɛ tiɲɛ ka jamanaw bɛ se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na sifinnakaw bɛɛ ka se ka i nin don yuruguyurugu ani dongo juguya kɛlɛli baaraw la kɛnɛ mun kan an ka jamana kiriko minisiri a kun bilasiralen don minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ani fo ka taa se jamana ka a lakuraya refondation Bakari Tarawele o minisiri ani fo ka taa se jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka baara kɛ yuruguyurugu ani dongo juguya kɛlɛli kɔnɔ la dɔgɔkun kelen mun bɛna ta ka kibaruya di maaw ma ka maaw kunnafoli an bɛɛ ka an janto jamana ka nafolo la maa si kana jamana ka nafolo jogo juguya wa ni maa minnu minɛna u la o ni ɲangili mun ka kan k'o ɲɛfɔ maaw ye ka maaw hakili layɛlɛ o la kosɛbɛ ko baaraw bɛna kɛ o kan an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen labɛnnen don yuruguyurugu dongo juguya ka se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o mun bɛ kɛ sababu ye jamana nafolo a bɛ kɛ jamana ta ye ka se ka jamana yakubaya ni o ye an ka nafolo ye sɔrɔko kana kɛ lemuruba ye k'a don maa kelenw da fɛ nafolo bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka se ka lajɛya kɛmɛ n'an bɔr'o kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan ko yanni ko dɔw ka se kiiri tigilamɔgɔw ma n'a fɔ a tun bɛ kɛ an fɛ yan nɔ gale cogo mun an ka jɛ an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'a tɔgɔ da ko espace d'interpellation démocratique o ta ko 29 o baaraw bilala sen kan ko minnu bɛ kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw la an ka se ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn mun ye baarada kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ sigira ale mun bɛ kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko médiateur de la république o ɲɛmaa bɛ muso mun bolo bi ni o ye madame Sanogo Aminata Male ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka cakɛda in a nafa ka bon kosɛbɛ ka kuma ɲɔgɔn kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ yanni kiiri tigilamaw olu ka sɛbɛnfura ta an yɛrɛ bɛ se ka kuma cogo di an ni ɲɔgɔn cɛ o de la san o san kuma o kuma ni kɛnɛ in bɛ sigi sɛbɛnfuraw caman kan gɛlɛya minnu n'a bɛ kɛ sigidaw kɔnɔ an bɛ k'a fɔ a kɛnɛ caman kɔnɔ dugukoloko mankanw ani fo ka taa se sigiyɔrɔkow o mankanw de bɛ kɛ kosɛbɛ ni kɛnɛ ninnu kan ɛrɛ la k'a fɔ ɲinan san kɔnɔ sɛbɛnfura minnu nana dɔ bɔra a la bawo n'i ye san tɛmɛnen ta k'a lajɛ san 2024 sɛbɛnfura 550 ani 54 de kun don nka ɲinan ta kɔnɔ ko sɛbɛnfura 400 ani 52 o b'a yira k'a fɔ ko caman bɔra la kɔrɔ maaw bɛ k'a faamu dɔɔni gɛlɛya minnu bɛ na an ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a fɔ cɛfɔ ani kan bɛɛ sigikafɔ mun ni o ye an danbekɔrɔ ye ani an tabiya don ka se ka o baaraw kɛ ɲinan san kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛbɛnfura minnu ni u nana sɛbɛnfura 24 u bɛna o lajɛ ko ɲuman olu baaraw banna o kɔrɔ olu bɛna se ka bila ka kumaɲɔgɔnw kɛ a kan sɛbɛnfura 340 o sɛbɛnfuraw tɔw u bɛ ka olu lajɛ ka a sɛbɛnfuraw ban ani sɛbɛnfura 72 o ye olu lasegin ko olu tɛ sariya kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kuma tɛ se ka kɛ olu kan ko nin kɛnɛ in a nafa ka bon kosɛbɛ an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an ka se k'a fɔ ko a caman kɔnɔ dugukoloko gɛlɛyaw ani sigiyɔrɔkow maaw bɛna ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ kɛ maaw bɛ ɲɔgɔn faamu bɛɛ lajɛlen bɛ taa i ka sira fɛ ko nin ye kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun ni bɛɛ kan k'i janto a la k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo an k'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnkan ma sɔrɔ kiiritigilamaw olu bɛ u ka baaraw kɛ i n'a fɔ sariya fɔ cogo min na ka kiiri tigɛ keba an bɛ taa commissariat de police min bɛ Solomamugukaw bara commune 1 kɔnɔ olu ye baara dɔ kɛ
commissaire principal Fuseni Ouattara ale n'a ka cɛbalenw u ye maa dɔw minɛ minnu ni olu tun ye bingani wale kɛ ka sefa wari miliyɔn 10 ɲɔngo ka bɔ jagokɛla dɔ kun ko in u ye larawuliw caman kɛ ka sanga ni desamuru kalo tile 5 ye Titibugukaw bara u ka commissariat de police Solomanibugu ani fo ka taa se Bukasonbugu olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka taa sɛgɛnnamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ka taa tɛgɛ da o kan o mun ni jagokɛla mun ka nafolo suyɛna o tun ye u ka baarakɛla kɔrɔ dɔ de ye u kɛlen ka ɲininkali busamisɛn guwan a la a ye jɔngɔla fɔ k'a fɔ a nɔ bɛ nin wale in na wa ani maa minnu ye baara in kɛ a y'a caman yira sɛgɛnnama maa 4 u ye tɛgɛ da olu le kan an bɛ don min na ko bi wa ka maramafɛnw minɛ u bolo n'o dɔ ye marifaw ani kisɛ ani wari minɛna dɔw bolo yɛrɛla k'a fɔ ko sefa wari miliyɔn 10 mun ni u y'an daraki jagokɛla in na ko a ka nafamaw yɛrɛ ani a ka baarakɛla kɔrɔ dɔ ni ale n'u b'a wele ko ZP ale de kun nɔ bɛ nin ko in na ale ye tɔw yira politilakaw ka larawuli kɔnɔ u taara tɛgɛ da maa filanan dɔ kan ni u b'o wele ko lewura ka o fɛnɛ minɛ ni ka 100 ani 60 ko o minɛ o bolo wa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ tuguni yirayiraliw kɔnɔ u taara sɛgɛnnama wɛrɛ minɛ n'u b'o wele ko SMU u ye miliyɔn 1 sɔrɔ o bolo sɛgɛnna wɛrɛ maa wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni o ye BN ye maa 4nan u taara o fɛnɛ minɛ u ye ko kɛ ni marafa mun ye o tun bɛ ka taa marafa in de feere marafa yera a bolo yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ halisa sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ to sen na ko nin sɛgɛnnama maa 4 mun filɛ nin ye u bɛɛ lajɛlen bɛ ko dɔ kalama ko in na o de la u bɛ politilakaw ka bolo kan ni o ye Solomanibugukaw ye u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ wa ko nin t'a siɲɛ gale ye o de la ka minɛ bingani wale ɲɔngo dɔw la dɔw yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ siga kɛlen don la k'a fɔ bangi dɔw ka ataki u nɔ b'a la ani fo ka taa se Orange mɔnɛkɛla dɔw ka taa nafolo minɛ olu la ka bi u kan ko u nɔ bɛ o bɛɛ lajɛlen na sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka o jalaki bi u kan ni kuma in na u bɛ finitigilakaw ka bolo kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli bonya a koɲɛw la yaasa kiri ka se ka kɛ kibaru an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔ kibaru kɔnɔna la nka yan'o cɛ an bɛ taa fan fɛ an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. an bɛ taa kayikaw bara an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔ kɛnɛ dɔ de sigira sen kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se ka maaw kunnafoli olu la nin kɛnɛ nin tun ye a tako 2nan ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ani fo ka taa se tunganata kumaw bolilo kan kosɛbɛ ka sanga ni desanburu kalo tile 11 a yɛrɛla k'a fɔ ko nin ye waati ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ mun n'a bɛ kɛ sabu ye ka se ka sigidaw tiɲɛ ka maaw bila u ka se ka u janto u yɛrɛ la an ka sigidaw lakana fo ka taa se tunganata o siraw o kɛnɛba de sigira ka kunnafoliw ani fo ka taa se ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka siraw ta sira min bɛ kɛ sabu ye ka se ka an ka sigidaw ka olu lakana kɛnɛ mun n'a bilala sen kan jɛkulu minnu b'a wele ko SEFOM ka fara marabolo kɔnɔna ɲɛmaaw kan an sɔngɔkaw bara la k'a fɔ ko mɔbili dɔ bin kɛra a kan maa ŋaniyajugu fɛ maa minnu n'u ma se ka bugunatigɛ marifatigi dɔw taara dɔrɔn yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Tizi Mizi kɔnɔ ni ale ni an sɔngɔ ye kilomɛtiri 14 ye ka san desanburu kalo tile 11 ye kibaruya mun n'a bɔra sigidadenw yɔrɔ ko marifatigi minnu n'u ma se ka bugunatigɛ u taara ka bagabagaliw kɛ ka marifa ci ka mɔbili lajɔ
ka mobilitigi bɔ a kɔnɔ ni ka taa ni mobili in ye maa minnu ma se ka bugunatigɛ la k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔn wale kun kɛra a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan kɛnɛya tigilamɔgɔw ka mobili dɔ ni o ye ambulance ye o fɛnɛ kun minɛna nin cogo kelen na an sɔngokaw bara bangasikaw bara jolita ani joli sɛgɛsɛgɛ baaraw kɛra ka ɲɛsin sirabana ani sɔgɔsɔgɔninjɛ banakisɛw ma ka sanga ni desanburu kalo tile 11 ye ko nin ye waati ye ka maaw bila kɛnɛya ko maaw ka se ka taa u ka joli sɛgɛsɛgɛw kɛ sirabana ani fo ka taa se sɔgɔsɔgɔninjɛ ma ko nin wale min b'a to bana ninnu bɛ se ka kunbɛn ni ka o kɛlɛ pewu ka hakilina mun ni a bɔra jɛkulu min b'a wele ko ONG Kofi o n'a dɛmɛbagaw olu bolo kan yɔrɔsokaw bara u ka baara kalanso mun bɛ yen nɔ ko centre de formation dɛmɛ taara k'a di olu ma dɛmɛ mun n'a bɛ tali kɛ kalali kɛ mansin ani fo ka taa se a minɛnw ma mansin 20 hakɛ o de taara k'a di kalanso in ma ko a bɛ kɛ sababu ye kalanden minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔ minnu bɛ kalali kalanw na u bɛ se ka u ka kalanw kɛ kosɛbɛ fɛn mun ye centre de formation in a ɲɛmaa ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra olu yɛrɛ kun o ni direction régionale o mun bɛ baarakow kunna ko u n'olu ka bolo ɲɔgɔnma de kɔnɔ u sera ka nin baarakɛminɛ ninnu sɔrɔ ka di u ka formation centre in ma an bɛ taa seconde dɔngɔ kɔnɔ la keba an ka jamana ɲɛmaa dagarola kuluba monument minnu tun bɛ yen nɔ ni u tɔgɔ kun dalen don gale nanzara san kɔnɔna la ni o ye colonisation waatiw ye a kun tɔgɔ dalen don nanzaraw de la o y'a monument bɛɛ lajɛlen tɔgɔ falen an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilina mun ta ka sanga ni seko ni dɔnko san ye k'a fɔ an ka yɔrɔba minnu bɛ yen n'u tɔgɔ dalen don maa wɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni an ka cɛbalenw yɛrɛ tɔgɔ ye kununko kuluba o baaraw kɛra yɔrɔ fila minnu bɛ yen nɔ n'u ye a tɔgɔ da ko mali cɛbaw olu mun ni fɔlɔ n'a yɔrɔ kun dalen don nanzara mun nana an ka jamana kɔnɔ ko place des explorateurs o de tɔgɔ falenna k'a kɛ mali cɛbaw ye ani fo ka taa se fɔlɔ nanzara san gouverneur tun bɛ yɔrɔ min na n'u tun b'a da ko place des gouverneurs du Soudan français o yɔrɔ tɔgɔ falenna k'a kɛ mali kɛlɛ masaw ye ni monument ninnu ko taamasiyɛn ɲumanw don o mun b'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw jan bɛ an ka kɛlɛcɛw la ani fo ka taa se cɛbalen minnu ni gale olu ye baara kɛ ka se ka mali jamana ka a baaraw ka an bɔ jɔnya kɔnɔna la ko ka bonyamasegin kɛ u ye o de la yɔrɔba ninnu tɔgɔ dara u la kɛnɛ in ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo général d'armée Assimi Goïta ka fara premier ministre kan général division Abdoulaye Maïga ko in kɛra Niger premier ministre ale mun nana an ka jamana kɔnɔ kununko baara la Ali Lamine Zen ale fana ɲɛnɛ ka fara seko ni dɔnko o ministre kan Mamu Dafe ani lasigidenw caman ko nin ye yɔrɔba ye ani taamasiyɛnba don mun b'a to k'a fɔ an ye jɔnya juru tigɛ ka bɔ an sen na cogo min na a ka kan jɔnya tɔgɔ minnu bɛ an ka yɔrɔbaw la ka a bɛɛ lajɛlen falen hakilina ɲuman mun ni a taara jamana ɲɛmaaw fɛ ka a don an ka sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko nin ye o baaraw de ye an ka yɔrɔba caman bɛ yen nɔ ni u tɔgɔ tun bɛ nanzaraw la a bɛɛ lajɛlen bɔra a kɔnɔ k'a kɛ an yɛrɛ ka cɛbalenw ye an ka seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a bɛ maa hakili la jigin jeli Basumanaba Sisoko ka kuma dɔ la k'a fɔ ko Maliba kɛra an ta ye kuma minnu bɛ yen nɔ kɔrɔ minnu bɛ yen ani taamasiyɛnw k'a bɛɛ lajɛlen kɛ an ka cɛbalenw ye ko nin ye nisɔndiyakoba ye nin b'a to Mali sifinnakaw don nataw tariku ɲɛnama ka di u ma cɛbalen minnu ye baara kɛ jamana kɔnɔ o ni bonyamasegin minnu ka kan kɛlɛmasaw ani fo ka taa se mɔgɔbaw ma ka a bonya kɛ u ye seko ni dɔnko kadara kɔnɔ la keba Tɔnbɔkutukaw bara ni binaliba a bɛna sigi ko kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye fɛnɛ yɔrɔ salenw lajɛli ni o ye tourisme ye o bɛ ka segin ka na bawo an ka jamana ye yɔrɔ belebeleba ye Tɔnbɔkutu diɲɛ bɛɛ lajɛlen a lakodɔnnen don o siratigɛ de la ko turisi maa minnu bɔra Pologne ani fo ka taa se Allemagne olu maa caman tile fila in na u nana Tɔnbɔkutu kɔnɔna la yaasa ka se ka taa u ɲɛ da Tɔnbɔkutu yɔrɔ salenw kan Tɔnbɔkutu ni ale ye seko ni dɔnko duguba ye ko nin de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana dɔfɔ la yɔrɔbaw bɛ an bolo ani maabaw b'an bolo i n'a fɔ Tɔnbɔkutu manuscrits ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye u tɔgɔ fɔ an ka jamana bɛ dunan bonya kɛ wa ni k'a yira diɲɛ na fɛnɛ k'a fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ an ka jamana ma jamana dɔw fɛ minnu bɛ fɛ ka an ka jamana jajugu de yira diɲɛ na ko an ka jamana gɛlɛya b'a kɔnɔ ko nin ye o taamasiyɛn ɲuman ye k'a fɔ foyi tɛ ba Maliba kɔnɔ bi bɛn ni kɛlɛya de bɛ yen nɔ ko nin bɛ o sɛbɛntiya yanni seko ni dɔnko kɛnɛba in cɛ yɔrɔ salenw lajɛli ni o ye turusi ye o fɛnɛ bɛ ka bila ba la kibaru an bɛ taa fan fɛ yanni an ka taa an ka diɲɛ kibaru kɔnɔna la.
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso kaw bara Burkina Faso jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré a yɛrɛ k'a fɔ ko kalo kelen kɔnɔ Burkina cɛfini tabaw ye yɔrɔ baden ka o de daraki bamanciya waleɲuman kɛwale tigilamaaw la yɔrɔ minnu ni u bɛɛ lajɛlen k'u minɛlen don maa ŋaniya juguw fɛ k'a to ka kuma jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ ka sanga ni yɛrɛma hɔrɔnya tali baaraw ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko maa bɛ se k'i disi gosi Burkina cɛbalenw bɛ ka baara mun kɛ bamanciya kɛlɛli la a bɛ maa mun fa bawo ko kalo kelen kɔnɔ u ye jamana fan camanba de daraki ka bɔ jafarawale tigilama ninnu bolo tuma min na ni cɛfini tabaw ani fo ka taa se u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ ka wulikajɔw kɛ ko o kɔnɔna la kalo kelen in na u ye bamanciya waleɲuman kɛwale tigilama ninnu camanba de daji ni ka maramafɛn caman minɛ u la wa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Burkina Faso cɛfini taba kalo kelen kɔnɔ a maasi ni ma to a la nka dɔw kɔni joginna jamanakuntigi y'a yɛrɛ k'a fɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Burkina Faso jamana a bɛ ka se sɔrɔ juguw kan Sudan jamana kɔnɔna la finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi a yɛrɛ la k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ yen nɔ bawo ko sudankaw ka finitigilakaw ka fara maa murutilenw kan minnu kɛ bɛ ka ŋwara da finitigilakaw la ko u fan filaw bɛ ka kari ɲɔgɔn na susuluw bɛ ka kɛ yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Eglig ni Eglig ye u ka pétrole bɔyɔrɔ ye ko nin yɔrɔ in masuruyaw la ko finitigilaka fila ninnu u ka kari ɲɔgɔn na kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa caman ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔnko olu de bɔnna o nin na ko a dɔw ye surankaw ye dɔw ye surani sidi maaw ye wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin susuliwale nin yɛrɛ la ko laadala ɲɛmaaw olu camanba olu nin tora nin ko in na hali n'a sɔrɔ a ko ma se ka bugunatigɛ kosɛbɛ nka maa caman ka yɛrɛ k'a fɔ ko susuli kɛra marabolo mun kɔnɔ marabolo ɲɛmaa ni laadala ɲɛmaaw ko u caman nin tora nin susuliwale in na mun b'a yɛrɛ k'a fɔ ko sudan jamana kɔnɔ halisa basigi tiɲɛ o bɛ yen nɔ urandakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye damakasɛbɛn don Faransi waribon banki centrale kama bawo ko silasa mun kɛra uranda jamana kɔnɔna la 1994 ka ɲɛsin tutsiw ma ko Faransikaw ka waribon in kɛra sababu ye ka nafolo di maaw ma maa minnu ni olu ye silasa wale ka jolibɔn ta ka ɲɛsin maaw ma o de la yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ damakasɛbɛn don plainte Faransi waribon in ka a wele bɔgɔ jɛnnen kan a ka se ka t'i jɔ u ye wale minnu kɛ u jɔyɔrɔba bonyana kosɛbɛ silasa in na u ka t'u jɔ a kunkɔrɔ yaasa réparation u kan ka sarali minnu kɛ a ko kan ka kɛ cogo min na kiiri tigilamaw fɛ ko ka se ka o ko bugunatigɛ damasɛbɛn a donna jɛkulu fɛ jɛkulu min n'a fara ɲɔgɔn kan ni olu bɛ ka silasaw olu kɔn kosɛbɛ n'u ye wele ko collectif des partis civils o y'a yɛrɛ k'a fɔ u tɛna ko in to ten tɔ u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka kiiri kɛ ka se a dan na Centrafrique jamana kɔnɔna la u kan ka taa kalataw la ka sanga ni décembre kalo tile 28 ye kalata suguya bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi kalata wasadensigi kalata ani fo ka taa se maire ni marabolo ɲɛmaasigiw a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana min kɔnɔ ni maaw caman jɔrɔlen don ko basigi baliya bɛ yen nɔ nka maa caman yɛrɛ k'a fɔ i n'a fɔ diɲɛ seginnaani tɔnba Nations Unies ale ka lasigiden mun bɛ yen nɔ ni o ye Abdou Abari ye ko nin ye nisɔndiyakoba ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ Centrafrique jamana kɔnɔ hali ni gɛlɛya bɛ yen kalata mun bɛna labɛn
a bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye k'a to jamana ka se ka bila jamana ɲɛnɛman kɔnɔna la ani gɛlɛya minnu bɛ yen fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka o gɛlɛyaw ka a kunbɛn. Liban jamana kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko Israɛlikaw ye susuli dɔ ta ka ɲɛsin Hezbollah maaw ka daga minnu bɛ Liban jamana kɔnɔ ko in kɛra sababu ye desanburu kalo tile 12 in ni ka susuli ta ka ɲɛsin fɛn min ye Liban jamana kɔnɔ ka maa caman ka olu bɔnɛ o ni na kibaruya mun ni a bɔra ko Israɛli jamana ka finitigilaka dɔ ka u ka kumalasela dɔ fɛ u ka bɔlɔlɔsira X sanfɛ ko olu ye susuli ta ka ɲɛsin Hezbollah yɔrɔ mun ma Liban ko u ka entraînement kɛyɔrɔ don ani fo ka taa se u ka finitigilakaw caman bɛ k'u bɛ ka labɛnw kɛ ka ɲɛsin Israɛli jamana ma ko o de la Israɛli ye susuli ta ka ɲɛsin Hezbollah ka ni daga in ma Liban jamana kɔnɔ. Italikaw baarabilaba kun bɛ yen nɔ ka sanga ni sariya kisɛ mun ni a taara sɔrɔ ko sira fɛ ko loi de finance u ka marabolo min bɛ ni o ye Meloni ye. Italikadenw yɛrɛ k'a fɔ ko sariya kisɛ mun taara sɔrɔ ko sira fɛ olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ni sariya kisɛ in u ma jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka hakɛw ta bawo ko gɛlɛya bɛ fan caman kɔnɔna la baarakɛyɔrɔ minnu bɛ ni o ye kɛnyɛrɛyew ye fo ka taa se forobacɛw ma bolimafɛnko transport kalanko kɛnɛyako ko nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛnyɛrɛye tigilamaw ko u ka nin sɔrɔko sariya in loi de finance u ma jamana yɛrɛ gɛlɛya ta ko u ye sariya in bɔ dɔrɔn k'a kɛ marabagaw olu de ka hakilina ye marabagaw de b'u ja sariyakisɛ in kɔnɔ o de la jamana kɔnɔdenw u bɔra ka se ka nisɔngoya yiraliw kɛ ka baarabilaw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ sariyakisɛ in o ma jɛn n'a ye wa jamana kɔnɔdenw ta tɛ marabagaw de ta don. Amɛriki jamana ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ Donald Trump ko olu ye avion kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila sen kan ko Boeing 737 avion mun n'a bilakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka tunganatagalaw ta ka u gɛn ka taa u fa jamanaw kɔnɔna la. O kɔrɔfɔ in dayɛlɛmara Amɛriki jamana ɲɛmaayaso olu ka kumalasala dɔ senfɛ ko nin pankolo kɛrɛnkɛrɛnnen a kun tɛ mun ye u tɛ fɛ tunganankew ka t'u ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka tunganankew tali teliya ka u lasegin u fa jamana kɔnɔ olu ye pankolo kɛrɛnkɛrɛnnen bila a kama a ka baaraw ka teli ko yaasa tungananke minnu bɛ ka taa Amɛriki jamana kɔnɔ ka sanga ni Donald Trump nali fanga la a ye gɛrɛntɛ ni sariya gɛlɛn mun ta ka ɲɛsin tunganankew ma ka u lasegin ko nin bɛna o baaraw ka olu teliya. Ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga ka lase aw ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a y'aw sɔgɔlen to jani na kunnafoni bɛ to sen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲan sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45